بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كروبا بونا فلا كاجري أما جاي كبركة دالي هلي كاتو أبي فينيم توي كامنة كابلا دوري كبركة دالي كوتي ويتشين أبلاي sabula se fuite anya mi dare go foya ni alama se min dama Allah akbar amen ni nakli itado be ni nakli chugo mina namu itado be kuma chugo mina itado be boy hak i sigarola chugo mina kata yoro wore chugo mina nam o ablay anteni shi sababu don ni shima faranga sila nam o kadaw be ka ganga alafu bamanan ko ni dakan ye kiye ko sababu fana de galan ye o tiɲɛ nam ne b'a fɔ ko sababu de bɛ dakan lawaleya sabula ni a fɔra ko i bɛ kɛ waritigi ye tuma dɔ n'i y'i da so n'i ma baara kɛ i kɛ man di ka wari sɔrɔ baara in ye wari sɔrɔli sababu ye nam ni ala kelen do k'i dakan kɛ waritigiya ye ni baara a bɛ tɛmɛ baara de fɛ walasa ka wari in d'i ma namu o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ n'i kan ka kɛnɛya fana ala bɛ tɛmɛ furakɛli de fɛ walasa k'i kɛnɛya namu ni i kan ka taa dugu la sababu min bolifɛn ye sababu de ye namu ne kɔni ka faamuli la sababu ye tiɲɛ ye ale yɛrɛ de b'a to dakan bɛ lawale a bila ye ayiwa dɔw yɛrɛ ko kun bɛ di mɛ kuntɛrɛ de di dɛ o ye tiɲɛ kuntere o ye garisɛgɛ ye i bɛ se ka mɔgɔ kunsigi bɔ a kunna naamu i tɛ se ka bali ka garisɛgɛ sɔrɔ la bila ye a siga t'o la ubiyɛn de a bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn mɔgɔya la an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn na naamu ka maa si tɛ se ka maa si bali k'i garisɛgɛ sɔrɔ Allahu akbar min y'i ta ye i b'o de sɔrɔ nka e garisɛgɛ ne tɛ se k'o sɔrɔ abada ne tɛ se k'i bali fana k'i garisɛgɛ sɔrɔ siga t'o la nka kuma dɔ n bɛ se k'i kunsigi di i y'a faamu n y'a faamu n bɛ se k'i bolofɛn dɔw minɛ i la nka n tɛ se k'i garisɛgɛ bali ka sɔrɔ dɛ siga t'o la kunsigi bɛ di a kɔrɔ de ye parce que kunsigi bɛ n'a fɔ bolofɛn dɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bali ka a sɔrɔ wala bɛ se ka ndaraki a tigi la nka a garisɛgɛ abulaye o tɛ se ka sɔrɔ n b'a kuncɛli mun ye bamananw ko nankamanden o danga kun tɛ o ye tiɲɛ ye ala kɛlen don ka mɔgɔ min da ko a bɛ san sɔrɔ ne ko i b'o danga pour que kana san sɔrɔ naamu ale i bɛ yɛrɛ sɛgɛn de la a siga t'o la kuma dɔw yɛrɛ n'i m'i janto a kɔlɔlɔ bɛ se ka yɛlɛ i yɛrɛ la sabula e tɛ se ka bali o e tɛ se i y'a faamu a ko bɛ min bolo o tɛ e ye o t'a tigi yɛrɛ fana ye nka a bɛ min bolo o de b'a di wa foyi tɛ se k'o tigi bali k'a di n'i ko i b'o tigi daga a bɛ i bɛ yɛrɛ sɛgɛn na dɛ i bɛ yɛrɛ sɛgɛn i ka danga tɛna yɛlɛma foyi don a ko la o de kama fɔ ko nangamaden danga kun tɛ a bila ye ayiwa tubaarikala ayiwa ala k'an kɛ nangamaden amina n'a m'o kɛ a kan garisɛgɛ ja amina n'a fana bɛ kɛ a ka nin hakili d'an ma a bila ye sinon an ma muso dɔ bɛ a ko n'i bɛ dɔw kɛ i b'a fɔ ala sɔn n'i ma sɔn sɔnbagaw sɔn o fana y'i sɔnnen fɛrɛ la a bila ye n'i sɔnbagaw sɔnna o fɔ i sɔnnen fɛrɛ la sabula n'i ɲɛ ganna olu de b'a d'i ma a b'o da ko n'i bɛ dɔw kɛ i b'o kɛ tan dɛ ko i b'a fɔ ala sɔn n'i ma sɔn sɔnbagaw sɔn parce que n'a bɛ sɔnbagaw bolo sisan olu de bɛ dɔ d'e ma nka ni fɛn t'olu bolo dun a bɛ gɛlɛya a tɛ olu bolo a gɛlɛyara ale ko ten ko n'a bɛ dugawu kɛ a ka kɛ o cogo la o dugawu kɛcogo ɲuman dɔ ye parce que kuma dɔ la ala tɛ fɛ ka fɛn di an ma tɛ fɛ ka tilen ka fɛn di an ma nka a bɛ pase dɔ fɛ a bɛ tɛmɛ sababu fɛ ni a b'o sababu fɔlɔ ma na wa o ko dakan ye tiɲɛ mɛ sababu tɛ nkalon ye sababu tɛ nkalon ye i yɛrɛ kuma fɔ ka ban bisimila bi ye juma ye naamu février kalo tile 4 don san 2022 fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ
ferete folo kuma ba ka se ka dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko labila ye. Tubarikala an b'a daminɛ l'indépendant kɛnyɛrɛ. Ala sɛmɛtiya k'a fɔ ko nin sen na BCEAO ye nafolo caman di an ka bankuw ma. Sabula k'u kun ye CFA miliyari 315 de ɲini. Nka ko BCEAO ye 290 bila u ka bolo kan. K'u ye caman sɔrɔ nin sen. A bɛ fɔ min juru la o ye CEDEAO ka ɲakili ni gɛrɛntɛ ɲɛ ka siri an ka nafolo siraw la. Min tali kɛ CEDEAO kelen ka tɔnsigi dɔ tun bɛ senna kununko k'u y'a latigɛ k'a fɔ ko ɲakili minnu bɛ Mali kan ko ka ɲakili ninnu to u nɔ la Abilaye. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sisan ko Barikani ka daga bɔli Mali la ka yɛlɛma Niger ko o kumaw bɛ senna kosɛbɛ nin waati ninnu na. Patron gɛlɛya in na ko gendarme kɔni datugu Mamadu Sɛnsi Kulubali tɛ don Jaji Sangare tɛ don. Fɔra banna. Sisan u b'u fɛrɛ sɔrɔ. Sisan kɔni fɛrɛ bɛ sɔrɔ. Ne fɔra ko si tɛ don. Ayiwa ɲɛna ko la. A banna. L'indicateur de nouveau. Aw ka a sɛmɛntiyalen don yan nɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ka gɛlɛya in na ko BCEAO bɛ sɔn ka nafolomugu sɔrɔli an ka jamana kɔnɔ yan ko gɛlɛya dɔw sɔn ka don a la kosɛbɛ Abilaye. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye min tun bɛ senna Rome Itali faaba kɔnɔ ko mankan min tun bɛ Mali jamana marabagaw ni jɛkulu marifatigi minnu bɛ tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na olu ni ɲɔgɔn cɛ ko mankan banna min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ jɛɲɔgɔnya gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi cɛ sisan ko a fana kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ɲininkali tɔ min bɛ yen nin waati ninnu na Kolokani ko centre de santé de référence kura dɔ kɔni jɔra yen nɔ fanga ɲɛmaa Dr Sukɛli Kokala Mayiga ye a ko Kurumokare kununko Abilaye. Info matin. A kun jirala k'a fɔ Bakatugula ye walan sɛmɛ ka bɔ RPM kɔnɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ ye ko Buguni RPM bolofara min bɛ yen nɔ k'o ye a ko nkalontigiya. An ka kiiritigɛlaw k'u bɛ to ka kuma ta sisan kunnafoni siraw fɛ ko minisiri ɲɛsinnen sariya ko kunna e kan ka daw ye k'u ka o dabila k'u t'u ka baara taabolo ye. O kɔfɛ an bɛ tali kɛ Mali ni Faransi cɛ jɛɲɔgɔn ye u ka finitigiw tolen an ka jamana kɔnɔ yan Abilaye ko a kuma bɛ taa Faransi bulonba kɔnɔ député bulonba kɔnɔ olu bɛ n'u hakilila di a ko kan. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye min tun bɛ senna Rome Itali faaba kɔnɔ ko mun de fɔra Mali jamana marabagaw ni jɛkulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na info matin bɔn bɛ a dɔw kalama. Leçon faso ka fasiri. A sɛmɛntiyalen don a k'a fɔ ko fanga ɲɛmaa kɔni ye kɛnɛyaso dɔ Kurumokare kununko Kolokani ko min bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don mɔgɔw ka furakɛli la centre de santé référence ko minɛnw bɛ yen nɔ minɛn minnu ni maa bɛ se k'a fɔ waati laban minɛnw don u bɛ furakɛli baara nɔgɔya kosɛbɛ ka kɛ ni e sɔrɔ ka ɲɛfɔliw ye. O kɔfɛ Yakuba Katile kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali jɛɲɔgɔnw olu ka baara man ka kɛ ka sira yirana k'a fɔ an ka taa nin fɛ n'aw ma taa nin fɛ an bɛ gɛlɛya lase aw ma k'o to olu ka kɛta ye k'u kan k'an dɛmɛ an yɛrɛw ka sira sugantilen de taamani la Abilaye. Kucala ko olu ka mairie ka jabala kura ani u ka gare routière kura n'o ye sirakana taama mobili bɛ jɔ yɔrɔ min na ko o kura jɔra ka di ma Kucala wa a ko Kurumokare la colonel Abilaye Mayiga fɛ kununko Abilaye. Tubarikala. Mali d'aujourd'hui, Mali bɛ cogo di bi? Sɛmɛntiyalen don k'a fɔ ko conseil malien des chargeurs ɲɛmɔgɔya ko siratigɛ la ko gɛlɛya min tun bɛ yen nɔ ko cour suprême kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mungoro ka lisi ko o de ka ɲi ko sigi kelen don sisan ka sirakantaama ko minisiri ma kɔnɔ a bɛna o ko lawaleya cogo min na ko conseil national de patronat ɲɛmɔgɔya ko la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ko mun na Jaji Sangare t'a la ka sɔn kalata kura ma de. O ɲininkali tɔn bɛ yan nɔ ko sabula k'u kɔni bɛɛ gɛnna ka bɔ yen nɔ sisan ka fu si tɛ don. Sisan jagoya kalata bɛ kɛ. Kɔni wajibi. Étudiant don. Kalata bɛ kɛ. Ayiwa.
yen pesi nyama kura ko akoni ye mado daga tika boada la min kengbe nyama yi ablandan ni le répliquer wa ale ko di ko seda ko ni a wajibiya mali jamana mara ko wasa nyaklu ka saka wuli ku ka nani kalata buluda chugo kuraye so misaka ke ma mimi saka mo hakle mine ko nota ku wati folo ko cierla ko ka chango ju kulut na saka soma ko fana ndore min ka jama biska so mimi saka mo hakle mine ablandan membe uni olu ko nya sementia ka foko ubi seda o sen romando walsa malini burukina ni Guinée o siga bo gelya kono chugomina Mali turbine Bamako merba ko ni Alger la sigide ko ne nyanya ka hakilla falen doke wasamba to jejuma barab sa sinzin ko sube chugomna marakama boli siraka o ku hakilla falen doke ablanda no ku flawe ni misi wo sarar Bamako ni pare ni nyanya ko gelale no kusube ako reke me kele ni watila Nicolas Normand français de nkorodo Bamako yanno wali ko na jira saka foko malini français nyam ko bula jile be filila sabula ko uye ko jatimna chugomina ako ote ajate bo chugo nyai ko de kraso ni gela na nablay mi rafana metalike français la cité gen la ko mbali kono ko politique mo ko ñu hakila di ka keni me usumana fede mali tribune ka nyafolu antumba do ne karibu kuma jona me ni ko la umma kuma jona de o yere me bolo ndalo tumbe mirite la o tumbe joro ndo srana ndalo no hunde do able français to wala kuma fole mo no mali politique mo ko fe kadamuga ni election bi c'est ça ajatem na dro Allah akbar français ta bi ke be bayi ni gata français be bayi ni ki kunshore Allah akbar kuma ka jan sare kuma ka jan d'accord c'est ça les questions qu'elle me posait bakje mbo question qu'elle me posait ngo c'est là où ya nyangiri kan toro kan ke fu falaki ulu sarana ko le dani ko de mo ko fu anga ke misali anga misali ya mafonya amon bali ko ta kara Guinée ko ta kara Burkina maintenant problème be muya même mon femme c'est là ko la mba fe ko de femme Mali fa fela ko ay ko ta folo ke domina ulu ko abada ko sadda su ti kenye mai fo jabu ya anga civil le nyini ka ke jabu yo fo umo fo ay marake ka marake ko jabu ya fo asimina ka chelo sona ka ta balaw nyini kana na ya kana ni mukutaro wani même mu ne yejiza o sira o kelen ko seda su tike nyema ya ka an yere bla retard la parce que o yam bla dala ko gelala cha wati la china no areta ko mbe malia seda o no do parce que folo ko leta folo na ko rasimile tu tike nyema ya ça so rentre là là parce que lu balla ka ko asimile tike nyema ya asimile ko abike nyema dangaye ko na kere dangaye nyema dangala chugo shila tike nyema ya o mo voir donc ko fo jabuya o jabuya fedega mamude kara ala ban kulita fulana kara makaya après mu mandi o makaya anyi kala kono donge fu falaki lati e kulita kara Guinée ala fana te konene ya mais o ma fa ale de nyama de ale de nyama ya wala o ye mu fa o ko calendrier dama pour que transition go suru o te fole makuma kulita o bela kule umubali ka kuleta ke Burkina Faso kuleta ma ke Burkina Faso wa Burkina Faso ta te lieutenant colonel ya c'est dans tout ya c'est dans ma non flaque ya kulu reno ge ko c'est dans ko Burkina ti nyangini o ba fe Burkina nyema dro c'est dans ke nyema e aka fere ke gouvernement sigi ka wati kunguruni ke ka transition ke pour ka ka ben ulu uyam bali muna udu ya adinu flama akuma texte de gréa texte clé fana furanga nyamgo fe embargo wati kana no ko kuku siraw bu ga fenchama ke malla community shara kono ay ma fe ko do fo tare anga nyama ko sedaw ka nyama bu munke ko fasli bu ko na surgu ma fe kam bu da o deka parce que mun kera auna mun kera an fe uye nyangini mun da anka o de kera anga jemana flala me o mo nyangini dawka o mo jagu ya fanga buluka ka boli aunde ka kuma bo yoro lawo
o kuma bɔrɔ o fana de tiɲɛ o de bon sisan n b'a fɛ k'a dɔn sisan ko maliyɛn bɛ mun fɔ Asimi ni Choguel bɛ mun fɔ tiɲɛ dir'u ma yan ni kɛnɛ kan a filɛ nin ye ni ma deli ka n da dɔ la mais bi n bɛ n da dɔ la parce que a kɛra fila ye Guinée ta kɛra Burkina ta kɛra Guinée ta ye colonel ye Burkina ta ye lieutenant colonel ye mais u m'a fɔ yan yi aw tɛ kɛ président ye diyagoya aw bɛ président civil sigi u m'a f'u ye wa fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ i b'o jateminɛ o ma waati wajibi o kan dɛ ne y'o de fɔ mais u y'a wajibi an kan ko olu b'u makɔnɔ n'i ye waati mun fɔ u bɛ décision ta a filɛ nin ye donc an ka ɲɛmaa ye mun fɔ fasodenw an ka wuli an ka jamana u b'an ko de donc n'a ma wuli CEDEAO b'u na France ka a bɛ fɔ cogo di foronto don mu da la sisan don o don mɔgɔw b'a fɔ mais sisan ne kɔni b'a hakili la tiɲɛ don an t'a fɔ tiɲɛ don mais tiɲɛ b'a la k'a fɔ tiɲɛ don a tɛ dogo la fɛn caman bɛ yen nɔ n'i ye CEDEAO sariyaw lajɛ CEDEAO sariya dɔnbagaw bɛɛ y'a fɔ ko ka embargo tɛ CEDEAO sariya o tɛ kelen yan a filanan u ye ɲɔgɔn ye kunu ko Guinée ani Burkina ko ɲangini da o kan u b'u makɔnɔ fɔlɔ fo ka waati d'u ma mais anw mun ɲangini o ko an ɲangini ka to yen ko an ka ɲangini tɛ wuli k'a tɛ wuli i y'o fɔ ayiwa kuma filɛ nin ye dɛ a ko ka gɛlɛn bon hakili la an fana bɛ ka taa sira min kan ni ye foli jalen ye n'a faratɔ tɛ a bilatɔ don ou bien de ayiwa u kɔni ka jateminɛ parce que an ka sigiw ni jɛɲɔgɔnyaw u gulonnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ayiwa n'a ma ɲɛ k'a bɛ ten an kana fɔ k'an bɛ fɛn dɔ wajibiya ɲɔgɔn kan ka se hakɛ dɔ ma mun tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ an ta ye damatɛmɛ de an ta kɛra damatɛmɛ de bingali tile ganfɛ dɛrɛn olu ka kulu yɛrɛ de b'a yɛrɛ k'an ta ye damatɛmɛ u b'an ko coup d'état ko tɛ ko wɛrɛ de bɛ yen coup d'état ko kɔni tɛ voilà ko wɛrɛ de bɛ yen ko wɛrɛ min bɛ yen an tɛna an da don o la bi nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ cogo min na sisan fɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan Faransi ka ɲinifɛn minnu bɛ Mali la yan bɛɛ b'o dɔn CEDEAO fana numéro bɛ Faransi bolo a ka fɔ ka jɛya ne y'a ye 2021 CEDEAO ka 2021 budget n y'a sɛbɛn ye i b'a ye k'a fɔ ko Faransi bɛ wari min sara anw yɛrɛ t'o sara n'i ye budget sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ Faransi kelen ka sarata ka ca ni CEDEAO jamana 15 ta ye hali u ko aide au développement musaka dɔ bɛ min ta yiriwali sira kan Faransi bɛ min di o la o ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ CEDEAO jamanaw ta kan ne ye ɲininka n ko o kuma sariya de changé na o CEDEAO kelen tɛ wa sariya ma changé a bɛ n'a fɔ dɔrɔn min b'u ka wari d'u ma o de ko bon a y'a kɛ tan nin ye ne sagonata de ye u y'o kɛ u ka sira foyi tɛ sariya la donc o de ne kɛ miirina ye n ko fɔ n ka fɔ jama ye parce que mun kɛra an fɔ o de kɛra an fɛ mais mun ɲinina an fɛ mun ɲini olu fɛ an dun bɛ position kelen na situation kelen na an ta kɔni damatɛmɛna a bɛ se ka fɔ ko binkani yɛrɛ don sabula a ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ faamu dɛ voilà tɛ faamu fewu jɛ kɔnɔna na n'a bɛ ko k'a kɛ sariya kɔnɔ ne hakili la o de ka ɲi o de ɲɔgɔn tɛ awɔ i ni ce n b'a dɔn kan bɛ dɔn